ɲɔgɔn ye, ne fɔ aw de tun tɛ kɛlɛ la yan sisan mugu mugu mugu. Ne ma nin faamu dɛ. Ni muso in ka logo ka jugu. O ye juguya, ne bɛna n ka sannikɛyɔrɔ changer o. Mais ne ka logo tun tɛ taa dɛ. Oo, n y'a faamuya sisan. A kɛ ɲɛ bɛ n kɔnɔ. E karamɔgɔ, ɔhɔn n ti yafa i ma dɛ. Walayi karamɔgɔ n ti yafa i ma fo walikɛ b'a jɔ. Ala k'a kɛ jolikuru y'i kɔnɔ bilahi. E e bɛ su e bɛ kɔngɔ muɲu fu de la mɔgɔ tɔɲɔna bilalen. Fulo, e Varan, Fulo ni Varan tɛ yan. Baliku lankolon ninnu a ye n tɔɲɔ dɛ, walayi a ye n tɔɲɔ. Ne dili yɛrɛ lafiyalen tɛ nin du in kɔnɔ walayi. I ma n'i ka nɛgɛlafɛn ta k'i bɛ ka dumuni kɛ n'o ye, n'o ta k'o dun. Ɔ baliku a kan k'a ɲini k'a di ne ma, ne tɛ n ta yafa ma dɛ walayi. N b'a yafa yɛrɛ de. Ne ka logo bilalen don ko n bɛ n'o dun su in na ka jaba suru tigɛ ko ka logo tɔ bɛɛ lɛ tasa kɔnɔ ne ma ne ayi o taara ne dili tɔɲɔ ta don ne jiginna tigɛ n b'a yafa ma fo alikiyama jɔ walayi bilayi n'i ye se ka taa tulu kalaman sera kan sisan nɔ mɔgɔ tɔɲɔna bilalen ninnu hasiri kɔrɔ ninnu. E tɛ ka taa voyage yan taa voyage ye ne ma taa bɛɛ su ne ma taa sunkalo bɛɛ su aw ɲɛ ne kɔni bɛ répéter est ce que o ye kojugu ye o ye kojugu ye aw bɛ ne dili tɔɲɔ du in kɔnɔ yan walayi. Yɛrɛ ko bɛ fɛn bɛɛ la ala yɛrɛ bɛ hinɛ mɔgɔ la yɛrɛ ne ka salo sunkalo baraji n bɛna o dɔ bila ne ta ne ma Sunkalo kalo jɔra, sunkalo kalo jɔra, silamɛw ka kalo jɔra. Yafa kalo. Sunkalo kalo jɔra, n ko ɲɔgɔn dɛmɛ kalo jɔra. Hinɛ kalo. Sunkalo kalo jɔra. Oui, Daouli. Daouli. Quand même. Ka foyi tɛ yen. Ça va? E yɛrɛ dun? Cogo di? A kɛra tile fila ye. Sigiyɔrɔ bɛ. I sigiyɔrɔ. E Christine. Walahi. An filɛ nin yɔrɔ min na yan du kɔnɔna nin ye kisɛ kelen tɛ ne ti. Anw mun kɛra? Karamɔgɔ ni fulo ni vara ni filɛ kun ne ka n ka logo yira ko n b'a kɛ n ka surafana ye. Hali logo yira ne ma ban telefɔni de sɔnni Lamini ye ne wele. N ko n bɛ taa telefɔni ta ne nana sɔrɔ han ninnu ye ne ka logo bɛɛ bɔ daga la k'a dun. Ninnu bɛ ka ne dili tɔɲɔ bi koyi. Est ce que ninnu ye sunkɛlaw ye Dili? U bɛ sun dɛ nka baraji foyi t'u ka sun na. Parce que u bɛ sun u tɛ siran Ala ɲɛ. Ah nin tɛ sun ye Dili. Nin ye mɔgɔ ɲɛkɔrɔ sun ye sinon nin tɛ sun ye. Dili i dun tɛ yɔrɔ ɲini ka bɔ du in kɔnɔ. Dabali bannen don koyi. Parce que ni tɔɲɔni dan b'a la dɛ. Ne yɛrɛ taara kun min na i bɛ mun kɛ o? Ne ma so sɔrɔ, n ye so fɛn fɛn sɔrɔ bɛɛ da ka ca ma. Karamɔgɔ ka so toli ka fisa ma n'o ye fɛnɛ ye koyi. I jɔ n daga wuli, n yɛrɛ bɛ ka feere kɛ n bɛna. Feere fana? Ee n bɛ feere la sisan dɛ. Ayiwa don o don den kura bɛ gɔyɔ la Dili bolo. Sunkalo in na. Ɔ nin ye Parce que ne jumɛn? ɲɛ b'e la pantalon don in na. C'est que burumusi de t'e bolo. E daga wuli. Nin bɛ cogo di? Tiɲɛ na nin kɔni cɛ ka ɲi. Yɔrɔ nin tɛ fila fɔ dɛ. Non, n tɛ Nin ye Dubaï direct de. Ne yɛrɛ de taara a kunbɛn aéroport la. Aéroport fana bɛ. E tɛ aéroport yɔrɔ dɔn? Ee Kilisini ni lamɔlen koyi. E npogotigi ni mɔgɔ min ye nin sira fɛ tantɔ pantalon min na i parle i bɛ ɲɛgɛn k'e tɛ aéroport yɔrɔ dɔn. Dili t'a yɔrɔ dɔn fana de o. Aéroport tɛ nin sokɔrɔji ya? O jumɛn? Sokɔrɔji n ko ne de taara a kunbɛn ka bɔ avion kɔnɔ. Dili. Aw mɔgɔ min kata kata ni boli daminɛ aw ka sira la hali a ma mɛn. Ko aéroport bɛ sokɔrɔji. Sisan Kilisini i fini sanna de wa i fini sanna tɛ? N'i fini sanna tɛ n ka fini ta. Awɔ sa i jɔ sa Masala nege tɛ n na dɛ. n'an ka dɔ lajɛ sa daga wuli a ma s'o ma. Aw jɔ komi e bɛna aéroport yɔrɔ fɔ e ma na Bamakɔ ne to Bamakɔ yan. Awɔ n y'a mɛn jo t'a la daga wuli. Ne ko su e ɲinɛ sunkalo ye a bɛ ɲini ka fa wuli i ka cɛ la. Ee. Ne ma foyi de faamuya jabakɛnɛ ka ko la. Jabakɛnɛ yɛrɛ ka silamɛya barika bɛ ka bonya sisan. I n'a fɔ ko jabakɛnɛ tɛ. Ne yɛrɛ dabali bannen don jabakɛnɛ na. Ee o de fana ka fisa koyi. Cɛ daga wuli nin Mɔgɔ ninnu bɛɛ de fisaya kɛra dɛ. sisan. Yɔrɔ dɛ. Mais dɔ wɛrɛ tɛ yan. Dɔ e ka baara in tɛ mana falen yan. Tiɲɛ na. Ne ye min ta o prix bɛ f'i ye. Tiɲɛ na nin ye Dubaï direct ye. Direct ye Ala ma jɔ sira fɛ. N ko n bolo n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sisan. Hee Ala ko bɛ I tilala gâteau ni feere ni karabɛti feere. Ayi nin wagati ni ko de. Sunkalo kɔnɔna dɔrɔn de ko npogotigininw filɛ e y'i ɲɔgɔnna pantalon donna burumusi t'u bolo. Mais daga wuli e wuli o wuli ne ni ɲɔgɔnna o kuma ne ni ɲɔgɔnna fana ye mun ye? Ah cɛ de bɛ ka feere. E fana bɔra la a ma mɛn koyi. Ah daga wuli an bɛɛ kun ye taama ɲɔgɔn ye. Ah ne bɛ fɛ i fana ka bɔ a la de koyi. Ɔ daga wuli dɔɔni dɔɔni. Nin man di yan. Fo n'i ye nin kɛ jabakɛla kɛrɛfɛ silikɛla ye. Ɔ o de fana don. E nin t'o fini ye sa Kirisi t'i ɲɛ yɛlɛma nin y'o fini ye wa? Nin bɛ dun ka taa yɔrɔ bɛɛ. An kɔni bɛ ɔrɔbuw dɔn silikɛlaw de sa. N tɛ silikɛla ye Kirisi. Kana n dɔn dɛ walayi ni ye n dɔn a b'a fɔ k'i ɲɛ ma yɛlɛ. Daga wuli nin bɛ sɔn ka ɲɛ pantalon dɔ sanfɛ ou bien Pantalon tɛ sa i bɛ bouton de b'a la i bɛ bouton don sa. I bɛ pantalon ko fa de bɛ den ne bɛ sogo pantalon na de. N pantalon ko yɛrɛ n da la yan nɔ. Eh, ne ko i ka Lamini dun. I bɛ Lamini. Lamini ko kuma fɔ n ɲɛna koyi. Lamini mun y'i la tugun? Y'o ye Depuis waati min na moto suyɛna. Fo bi Lamini ma ne wele a ma. Kana jigin a la sa, a bɛ se ka kɛ. Ne ne Lamini ka ko bantɔla de selen ne walayi. Ee Dagawuli. Ne boli kɛ kamalen nɔfɛ o. Cɛ ne yɛrɛ bɛ sɔn ka ne minɛ dɛ. Kirisi a bɛɛ bɛ ɲini ka na bɔ i ma Komi suwazi. n ka i jɔ sa, n ka mini dɔ bɛ yen nɔ, n bɛ n'o don su in na ka n don a sanfɛ. Ɔ ne dan ye ne ka fini ka sa dɔrɔn n'a y'i diya gansan don i ka bɔ. Komi i bɛ mɔgɔ ladi mɔgɔ min b'i ka kuma lamɛn. Ee Dagawuli sabali sa. Muso ma. A to ten sa, a to ten. E tɛ ka se ka fɛn ta ou bien Awɔ a ka ɲi sa, n bɛna nin ta nin yɛrɛ nin kɛra nin yɛrɛ. O diyara ya. Mais a bɛ joli de la? Ne min ta o pili ni yan. Ni 1500 ta ye. Dagawuli. E bɛna mun ta e k'o ta ou bien e bɛna. 1500. Dagawuli. Dagawuli ne ye 200 bɔ a la sisan i bɛ 300 sara 1300. An ka kɛ 1000 sa Dagawuli. Awɔ hali ne yɛrɛ ma nin sɔrɔ 1000 n tɛ se k'a jɛ i la dɛ Kirisi. Ee Dagawuli. Ne yɛrɛ m'a sɔrɔ 1000 walayi. I bɛna mun ta o di ka na bɛn. Ne ko i ka mɔgɔw. Feere kun ye i ka tɔnɔ de sɔrɔ a la. I ka mɔgɔw dun. Mɔgɔ jɔn? Karamɔgɔ ni fulo ni barangi. Kana ninnu tɔgɔ fɔ ne Kirisi sinon n b'i haramuya ninnu de tun y'o sigida la dɔɔni bari sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ kɛ. Bi ko mɔgɔ k'i ka ko bɛɛ kɛ. I b'a dɔn e ka k'i ka n'i karamɔgɔ sigiɲɔgɔn muso tɔɔrɔ. filanan dɛ. Ko bɛ dɔ wɛrɛ fɔ. N ka burusi la ne nana yɛlɛ n tɛ nin koba sugu la dɛ. Hali ni karamɔgɔ sugu la a bɛ sogo de la. An jo t'a la. Dagawuli n bɛna n ta ani nin. Olu ye 1500 taw ye dɛ 1500 1500. Sisan n bɛ kɛ cogo min na. N bɛ nin ta juru la ni kalo sara n b'aw ba. Jumɛn ta juru la? Nin saba. E bɛna nin den san bɛɛ de ta? Awɔ. Ɔ e bɛna joli di ne ma? Ayi Dagawuli ni kalo sara an b'a di ma sa. To ni kalo sara i bɛ na fini bɛ yan o b'a sɔrɔ kura yɛrɛ nana. Wa n'i bɛ kelen ta i ka kelen ta. I k'o to kɔfɛ la ni saba bɛɛ tɛ don juru la dɛ. E ni ne de jɛra ka cɛ mɔgɔ bi. E sɔn dɛ a di yan i bɛna mun choisi o choisi ba in. Kelen choisi. Ɔ n bɛ nin ta. Tɔ de yan. I bɛ nin ta ni 1500 ta de dɛ. Dagawuli dɔ b'o la sa. 1300 n ko n bɛ 200 bɔ a la. Awɔ. Ee o bɛ se ka kɛ cogo di? An ka jɛ ka cɛmɔgɔ bin ɲɔgɔn fɛ da kelen na yan. E kana k'e bɛ ne ka fini den saba ta ko ka taa ne ko ni kalo sara. Ni kalo sara i bɛ na. I bɛna kuraw sɔrɔ yan. Teriya la n b'o kɛ ɲɔgɔn na. Ayi teriya ko tɛ wariko la n bɛ waati min na ko bi dɛ. Teriya ko t'o la dɛ. An deli. Ne bɛ ninnu ta daminɛ e b'a dɔn. Kana n se k'o kɛ dɛ Kirisi walayi danga tɛ n kɔ n tɛ. N tɛ se. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Y'a ye ni tilegan deren deren na maaninfinw bɛ sunɔgɔ la bɛɛ bɛ lafiya yɔrɔ ɲini na. Ni waati la bɛɛ de bɛ ka lafiya ɲini. Aw de sigilen bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ la yan. A taara sunkalo la a ka haramu. U ko ko sunkalo la ko ko mɛlɛkɛ ko ko sitanɛw bɛ siri ko ko mɛlɛkɛ ko mɛlɛkɛ juguw bɛ siri mɛlɛkɛ ɲumanw bɛ fɔni. O tɛ ne ka du kɔnɔna yɛrɛ. Dile kɔni dile ye mɛlɛkɛ jugu ye bilahi. Ala ɲinɛna k'e siri de a ka haramu. N'a fɔra an bɛ sunkalo la e musokɔrɔbatɔ de bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ la yan. I bɛ ka mɔgɔ kɔrɔfɔ i y'o ye i bɛ dɔ ka fini nɔgɔ kan ka ko. Ko ko k'e ka sun baraji bɛ minɛ. I bɛ kulonkɛ e bɛ kulonkɛ la kojugu la o. N'i ma maninfinw to yen n'i ma maninfinw to yen i mago bɛ sa fu fu ne dalen don ne tulo b'i la o. E e e e ko k'e bɛ ne ka so bila i tɛ ne ka so bila. Bamakɔ yan i bɛ sokɔrɔji ta a kun n'a kun ne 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 karamɔgɔ bɛ zen ka so da ka di n'a bɛɛ ta ye. Ɔ i kuma ko tan k'e bɛ ne ka so bila. A fɔlen k'e nege bɛ ne na yan ni. Jɔn y'a f'e ye k'e nege bɛ ne na yan. Hali ni mɔgɔ y'a da k'a bɛ sunɔgɔ dɔɔni i tɛ sunɔgɔ. I tɛ sunɔgɔ a mankan bolo. Aw ka taa kɛnɛsi musokɔrɔba fila de bɛ n'aw jɔ kuma caman na mɔgɔw da la yan. Han? Ni nafigiya ka di a tɛ to ka taa nafigiya kɛ kɛnɛ ma. Deli. Han? Kirisi. Ko nasuguya wɛrɛ b'olu cɛ man ɲi sa. O de bɛ taa so de. Ne bɛ taa n cɛ ka ye suntigɛ dilan. Wa taa so ne dontɔla yɛrɛ. Kuma caman nege foyi tɛ ne. Ee ne bɛ taa suntigɛ ka suntigɛ dilan parce que dɔw bɛ yen nɔ furumuso t'u bolo kuma tɛ ka suntigɛ dilan ka d'u ma. I cɛ ka suntigɛ dilan ka d'a ma i taa i jo la. Ɛɛ Kirisi ni e tɛ furukuruni de ye i b'o i fana kana ɲinɛ o kɔ koyi. E tɛ furukuruni de ye koyi an ma woro dun wa an ma kɔgɔ ye. Batarama bilalen o. E bɛ n'i jɔ ne da la manamanakan fɔ la ko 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 k'e bɛ t'i cɛ ka suntigɛ dilan. Ni jabakɛnɛ ye nin dun a bɛ haramu dun de la. Parce que i b'a woroba muso o muso nɔfɛ sunkalo la k'o ka dumuni minɛ k'o dun bilahi i bɛ kojugu la i bɛ kojugu la dɛ. Ɔ a seere y'aw yɛrɛ ye. Aw seere y'aw yɛrɛ nin ye diɲɛ laban furuw de ye o furukurunin. Bilahi e bɛ kojugu la o. Dile ne kɔni ne tɛ kuma e fɛ. Ɲinan mɔni tobilaw ma taa k'e to yan wa? Ni san wɛrɛ ta sera dili n'i ma ala deli ka taa ne b'i gɛn ka bɔ n fɛ a ka haramu. Ala ka san wɛrɛ sunkalo yira n na e bɛ taa hali maa t'a fɛ yen. Silamɛw ka kalo jɔra. Ne siranna diɲɛ ɲɛ ko ne tigɛra dunu ɲɛna. Ne siranna diɲɛ ɲɛ kɔnɔ tigɛra dunu ɲɛna. Siranna diɲɛ ɲɛ ko ne tigɛra dunu ɲɛna. Ko jɛgɛ bi bɔ baji kɔnɔna na. Kabi ji sɔnna ka jɛgɛ kɛnɛ tobi a ka haramu ne tigɛra dunu ɲɛna. Siranna diɲɛ ɲɛ n ko ne tigɛra dunu ɲɛna. Ne siranna diɲɛ ɲɛ kɔnɔ tigɛra dunu ɲɛna. Diɲɛ danna kira min kanu kosɔn. Kabi saya taara ni Mamadu ye, kabi saya taara ni Sayiba ye, kabi saya taara ni Aminata den ye, kabi saya taara ni Abdulayi woloden ye. A ka haramu ne siranna dunuya ɲɛ, ne tigɛra diɲɛ na, n ko ne siranna dunuya ɲɛ. Ee, a bɛ kɛ cogo di? Aa, walahi walahi. Ni Ala m'a lajɛ ka hinɛ a ka jɔnw na, a ɲinɛ sunkalo in ta cogo man ɲi. Cɛ, ne tun b'a la n ko sunkalo ka jugu jaa a ma daminɛ. Han, kunun ka wuli ka sigi yɛrɛ, hali wuli ka sigi so kɔnɔ, o bɛɛ gɛlɛyala ne ma k'a sabu kɛ su ye. N fana y'a fɔ, ni ne fana ko n ko n tɛ hakili sigi, hɔn ne bɛ wuli dɔrɔn ka n kɛ dumuniw kan ten, ka dumuni kɛ ka tɛmɛ n tɛ hakili to kow la. Han, n m'a dɔn jiko in de don. Jiko in de don, ne haraba wulila dɔrɔn n ma ko ɲɛɲini ka taa n fa dumuni na parce que sunɔgɔ bɛ n na. A ka taa ka taa n da ka ɲinɛ ji kɔ. Ka taa n da ja o ye masiba ye. Ja n'i ma ji min ha su na o ye masiba ye bilahi. Hali ka taama n sen na o bɛɛ gɛlɛyala ne ma walahi. Aa Ala an bɛ de wele dɛ walahi. Maa min bɛ se ka nin nɔgɔya ma o ye Ala kelen de. Ne tɛ sunkalo in kɔni. Aa ne tɛ a tɔ laban a jɔrɔ bɛ ne la dɛ. Walahi fɛn jɔrɔ tɛ ne la ka sunkalo in sunni tɔ. A laban ko walahi a jɔrɔ bɛ ne la. Cɛba. A Christine. Ne ko. Jɔn de ye jagoya ye ka sun dɛ? Ne ye sunna o. A barajo e ni mɔgɔ wɛrɛ de bɛna a tila. Han? E de ye mɔgɔw tɔɔrɔ la ko sunkalo y'a kɛ tan sun y'a kɛ tan tɔ. E cɛkɔrɔbatɔ hali tɛ maloya. Han? E ka joli lajɛ bani e mun de la aw t'aw bolo da aw kundama na k'a lajɛ. Han? Yee, aw mɔgɔ sugu fɛ adamadenya ma nɔgɔn. Kojugu ne ka taa ci la parce que ne bɛ ka n da sɛgɛn e la o yɛrɛ tɛ ko fiɲɛ kɛra. Voilà. A filɛ min yɛrɛ bɛ ne dusu kasi sunko in na o de ye nin ye quoi walahi. A tɛ sun, mɔgɔw bɛ sun, an minnu bɛ sun ko an b'an ka sun kuma fɔ. Sunobaliw fana bɛ n'u bon i y'a ye fantan ka ko de bɛ tan. Sinon ni wari bɛ ne kun, ne bɛ kɛ n ka yɔrɔ de la ka nin fɔ a tɛ kun na nin bɛna a da don nin na quoi. Mais sɛgɛnbagatɔ ni ɲani walahi sɛgɛnbagatɔ ni Ala walahi walahi nin bɛɛ bɛ ka kɛ Ala de ɲɛnɛ. Nin bɛɛ bɛ ka kɛ yɛrɛ n'i ma hinɛ na. Aa m'a fɔ sunkalo in tɔ an bɛ sɔn k'a kɛ cogo dɔ ye dɛ walahi. Ni hinɛ ma k'an na kɔni sunkalo tɔ a bɛ kɛ cogo dɔ la. Ka d'a kan an tɛna to nin cogo in na o. E wuli ka wuli ka jɔ n sen kan. Ni ne wulila ne ye n jɔ ne bɛ kɛ tan. Ne bɛ kɛ tan han. Su mana taa se o ma o tɛ o ye. An tɛ Ala de ma koyi. N ko ɲɔgɔn dɛmɛ kalo jɔra. Non nin sunko in walahi ni nege bɛɛ bɛ ɲini ka bɔ mɔgɔ la. Nka foyi man tɔɔrɔ nin bɛɛ la. E Christine e chrétien ne ye silamɛ ye. Ne t'a dɔn fɛn min bɛ sen se kunkolo ma ni dakojuguya tɛ o. Ni dakojuguya kɔni tɛ sen ni kunkolo kɔni tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Ɔ e fana bɛ n'i jɔ ko aa i ɲɛ b'a la diɲɛ in kɔnɔ ko tɛ o bila. Fana a kɛra cogo di? O bila. E ma ko mun bɛ sen se ɲɛ ma ni dakojuguya tɛ e m'o fɔ wa? Han? Ne y'o fɔ kɛ. E y'o fɔ? Ɔn. Yee! Ne yɛrɛ ɲɛ ne yɛrɛ ba taara ne yɛrɛ ɲɛ ne y'a ye i m'a ye e ma wulu ye wa? Wulu. Ni wulu han? N ye wulu ye. Wulu b'a ni sigi. A t'i sigi a ko kala ne ka taa a b'a kɛ tan nɔ han? N'a y'a kɛ ten a b'a sen a b'a kɛ ka ɲɛden wɔgɔbɛ kɔni. Awɔ. Sen bɛ se ɲɛ ma koyi. I m'o ye o kɔfɛ kun n'a y'i da a y'i da k'i sɛnɛ tan nɔ yee n'a y'i da k'i sɛnɛ i b'a ye kun dugumɔgɔ mana don a ɲɛna kun a bɛ tila k'i ɲɛ sɛnɛ dɛ han a b'o kɛ ka a ɲɛden sɔgɔbɛ ka dugumɔgɔ bɔ k'o dun i m'o ye han. Awɔ n y'a ye. Yɔrɔ dɛ N y'a ye awɔ. I sanu wa. Awɔ awɔ. Ɔ o caman ni o caman tɛ. Awɔ n y'a faamu Badara. I bɛ kuma ɲini i bɛ bamanankan kɔrɔ ɲini k'a dɔn bamanankan a ka gɛlɛn koyi. Awɔ n y'a faamu. Han bamanankan ka gɛlɛn dɛ. Badara nin mɛn. I sɔnna n ka kuma ma. Han. Ni mɔgɔ bɛ sɔsɔli la. Han. I bɛ mɔgɔ ka kuma sɔn i b'a d'a ma. Ayi Badara. Badara ne sɔnna koyi. Ne sɔnna i ka kuma ma koyi. Hali jakuma. Jakuma n'a ka jakuma o tigi o sen ma kunkolo sɔrɔ. Ɔ jakuma. Awɔ. Ni jakuma da la. Jakuma b'a sen kɛ k'a kun siɲɛ. Awɔ bɔra. Wala ne ka di. Ne ka di sisan la. Ne ko e suntigɛ sɔrɔ bi. Cɛ ma suntigɛ sɔrɔ. E ma suntigɛ. Ne ma suntigɛ sɔrɔ ne bɔra depuis ni suntigɛ. 2h midi sera kun n ye sukaro dun 14h nana se n ye 18h minɔ. Badara a ka ɲi awɔ a ka ɲi suntigɛ minɛ. Ja na suntigɛ ka di koyi walayi i b'a dɔn han ni sunkalo yɛrɛ yɛrɛ de sera. Badara Badara ni belebeleba ye. Awɔ nin kɛ suntigɛ. I ni ce i ni ce i b'a dɔn han an ko alimami dɛ o don ko sunakari nana d'an ma a y'ala minɛ k'a bɛɛ dun ka bɔ ne kɔrɔ n bɛ taa yɔrɔ n bɛ taa jira la n ko jigitugu masa a ye sɔn jigitugu masa jigitugu masa a jigitugu masa i b'a dɔn wa dɔnkili dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo k'o f'i ɲɛna o ce o dɔnkili nin an ka dugu la o don o bɛɛ de bɔra han ne bɔra dɔrɔn u ko ko Badara Badara i b'a dɔn ko ani ja jadenw ni ja ani ja bɛnnikɛ kun kelen ani ja jadenw ni ja ani ja bɛnnikɛ kun kelen ani ja jadenw ni ja ani ja sɔgɔ kun kelen ani ja jadenw ni ja ani ja farini kun kelen ani ja jadenw ni ja ani ja jiribere kun kelen hee cɛ i b'a dɔn walayi cɛ jigitugu masa alimami b'a faga walayi n'i ye alimami sɔrɔ walayi n'i y'a sɔrɔ kutuba la don o don n'a filɛ ko ta u t'a sali. A t'a fɔ a ye. U t'a sali bi yɔrɔ min na u t'a sali. Awɔ t'a f'u ye. N'i ma taa u bɛ taa t'a f'u ye. T'a f'u ye. Hinɛ kalo jɔra. Hinɛ kalo. Sunkalo kalo jɔra. Flo. Flo na yan tantɔ dɛ. E bɛ warimisɛnnin dɔ tun bɛ ne kun ne t'a dɔn. Cɛ ne ka wari in dun dɛ. Cɛ an ka taa yɔrɔ in na. Wari tun bɛ li kunkolo sanfɛ a dun fɔlɔ ma ye. Sigilenba de don. Ne ka sira bɛ ka warimisɛn na dɔrɔmɛ tan. Awɔ a da. Jumɛn i dɔrɔmɛ tan. A tun bɛ fɛn kunkolo sanfɛ li kunkolo sanfɛ a dun. Dɔrɔmɛ tan tun b'e bolo a tun bɛ ne bolo. I bɛ t'i ta fɛ e bɛ fɛ ka ne ta de minɛ sisan. Ne ko ne ta tun bɛ li kunkolo sanfɛ a dun. Ne t'i ta yɔrɔ dɔn ne ka tan de bɛ n bolo. An ye mun bɔ kobakɛ kunna tɛ yan. Koba tɛ yen e y'i ta bɛɛ kɛ a tɔ ye nin. La cousine. Ale marigi ma la cousine Dilika. Mun bi kɛrɛ la de. Cɛ i visage tɛ i cogoya la dɛ. A t'a cogoya la dɛ. Mun de b'i ka. Mun de b'i la yen sa. Mun de b'i humeur la dɛ. E cɛ la Dilika i b'a la sɔ koyi. Nin mana de. Mana nin mana ye mun de bɛ mana kɔnɔ de. Cɛ a bɛ n'a fɔ i ka muso joilen tɛ bi dɛ. A bɛ n'a fɔ a diminen don kunun ko in na koyi. An ka mun. An ka mun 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 an ka foyi foyi an ka foyi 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 an ka foyi foyi. Ne sɛgɛnna. An ka taa an ka taa. Ouais. A cɛ le créateur. Ah la hawla wala. I b'a ne yɛrɛ ye ko in faamu cogo min na dɔrɔn sani Badara ka se yan dɔrɔn maa kan ka to ka warimisɛnnin de ɲini ka bila i kun sabula i ka kisi Badara ma warimisɛnnin dɔrɔn de b'a kɛ. Ni warimisɛnnin tɛ Badara mɛnna tigɛ filifili min na ne ɲuman kun bɛ bɔ a la gabakuru ne a a e nin la nin la e n'a la nin bɛ kɛ ka maa jumɛn gosi k'i ka tila ka balo ɲɛnama kɛ diɲɛ na sa han ayiwa n tɛ kɛ ka maa gosi k'i bɛ balo ɲɛnama kɛ o. Badara ne m'a fɔ i tɛ ne sɔrɔ nka ne bɔlen i ka ko kalama jɔn bɛ ni dakan tɛ kow la wa. Cɛmɔgɔ. Hey, wa Dili. I ni ce sa. An ba. Wala baasi. Alhamdulillah. A kɛra kuma ma kɛ ɲinɛ yɛrɛ. Ah wallahi an bɛ yen wallahi. A kɛra tile fila sa. Wallahi dɔɔni. Wallahi n yɛrɛ fun kun bɛ ne Dili la dɔrɔn de b'a dɔn. Han? Ala wallahi. Ko mɔgɔ minnu tɛ bɛn. N'u y'u fariya fo ka bɔ ɲɔgɔn na. Y'aw ɲɛna fun bɛ ɲɔgɔn minɛ o cɛ. Wallahi ne yɛrɛ b'a dɔn han. Ne b'a dɔn depuis e ni ne famana ɲɔgɔn ma ne b'a dɔn halisa ne kanu bɛ e la quoi. Wallahi du in yɛrɛ kɔnɔ ne b'a dɔn ne kanu bɛ maa kelen min na e de don. Wallahi. I b'a dɔn ne ka farini sinɔn man jugu wa. Ah wallahi wallahi. Juguya bɛ yɔrɔ ne. Ne kun ka jugu e filɛ yɔrɔ min na bi e kun tɛ. Ah o ye tiɲɛ ye. Bari sabula i ka ninnu bɛɛ dɔn ne sababuya de don. Ah o kɛra. Wallahi mais timinandiya b'i la sa. Sisan dɛ sisan ne nana ni nin ye de kurumusiw de don. N ka mɔgɔ dɔ de bɛ SOL la. Awɔ. Dubayi. O de y'a bila ka na di yan. Ko n k'a feere sunkalo la npogotigininw ma. Ɔ komi ne tɛ fɛn ɲɛdɔn ni marché ninnu na. Ne b'a dɔn e de bɛ se ka marché ɲini nin na. Burumusiw de kɔni don. Ah non, o ye marché. I bɛ se ka marché kɛ. Ah va va va. Non, nin ye ne ka marché. Yɔrɔ dɛ. Ne nin filɛ han ne mɔgɔ client bɛ ne bolo ni ne ye nin yira u la maa kelen yɛrɛ bɛ se ka nin bɛɛ san. N b'o dɔn. Ayi non o kɔni O de to n kama ka bolo n ye kan. ɲɛsin e ma. Ah baasi tɛ. Dubayi directeur de don. Ah baasi t'a la. Da gɛlɛnw don mais i b'u feere da gɛlɛn na quoi mais kana n'a kɛ da nɔgɔman na. Ah baasi foyi foyi t'a Wa i la. b'a lajɛ n bɛ n ka wari sɔrɔ cogo min na dɔrɔn. Ah ok. Awɔ. Nka min ka gɛlɛn ne ka marché la dɔrɔn o de ye bɔfan ye. Ni n y'a feere ka na dɔrɔn bɔfan a banna. O to yen sa, o to yen k'a feere ka na ka wari mugu da ne tɛgɛ dɔrɔn man ɲi. Ne ka wari mugu sɔrɔ n tɛgɛ kɔnɔ. Dubayi directeur ɲɛ b'a la fini ninnu da gɛlɛn ye dɛ. A y'a faamu. Voilà. Donc n ka bɔfan ko. O to yen sa, o bannen don ka ban. Ah. Tu vois a fɛn tabali la. Ah baasi foyi t'a la. Kɔrɔ b'a jira marché kɛla marché noir ye. Walayi. I da i k'i lafiya dɔrɔn. Cɛmɔgɔ, non e ma kɛ den ye den minnu dusu tɛ den minnu kɔrɔ walayi. E ye dusuden de ye walayi dusu b'i kun. N'i ye nin kɛ cɛ dɔw ye u b'u ɲinɛ u bɔkun kɔ u ka dugu la ka na kɛ molibaliyaw ye Bamakɔ yan. Mais kabini e cɛmɔgɔ nana i b'i ka feere la da la yan tile jugu b'i kan ne yɛrɛ jɔlen tile la fo ne ɲɛ bɛ ka jeni jeni walayi. I bɛ tile o la sanni yɛrɛ tigi kun don dɔw la. Ee cɛmɔgɔ i ye dugawu den ye koyi mais u b'a fɔ cogo min na ko sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye n'i ma sɛgɛn i tɛ hɛrɛ sɔrɔ. Don dɔ nin bɛɛ bɛna ban. Don dɔ bɛ ɲina pewu pewu. An ka foyi foyi an ka foyi an ka foyi foyi an ka foyi an ka foyi foyi an ka foyi. Cɛkɔrɔba. Yafa ɲini kalo E saba kan jumɛn bɛ ko bɛ kɛ i b'a la. E walayi ne yɛrɛ ni Musa famana koyi ne n'a famana yɛrɛ de a tɛ ka se an ka baarayɔrɔ la sisan. Sunkalo yɛrɛ la ne makoba de tun bɛ e tɛrimusi la jikalama tɛrimusi ninnu ne makoba de tun b'o. Sunkalo in na n'ale yɛrɛ kun taara ne y'a ka tɛrimusi ninnu o kun san parce que sunkalo la mɔgɔ caman mako bɛ se tɛrimusi ninnu ma. Mais a ka nimoro bɛ n terimuso bolo ni tagara n b'a minɛ o na ka sɔrɔ k'a ci ma. I ye n ka kuma mɛn kɔni. Salamu alaikum. Ah salama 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 sala. Salama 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 sala salama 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 sala. A ko foli ka bila grand sœur ye. Salama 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 sala. A grand sœur de valeur salama sala. Salama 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 sala. Nama na grand sœur bɔra an tɛ lafiya. Salama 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 sala. Grand sœur i ka foli. Grand sœur salamu alaikum. Filɛ ta ka na ee fɛn ta ka na. A sɛsi ta. Ouais. Ko salama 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 salama. Flo o ye kisi kan de ye. Dɔnnibaaw b'o de fɔ ko salama salama o ye kisi kan de ye. Mais est-ce que e bɛ se k'o ko ninnu fɔ grand sœur ye? Ale b'olu dɔn. Ayi ah. A grand sœur b'olu dɔn. A b'a dɔn. A ma se k'a kɔrɔ f'a ye. Grand sœur. Ah ça va ça va ça va. I yɛrɛ sagokɛlaw a yɛrɛ a sago sera bi a bɛ na kɛ. Ayi. I ye ne bila ka wele a. Ah. Karamɔgɔ ma ci fɔ an ɲɛna. Karamɔgɔ a ye ci fɔ an ye awɔ. A munna aw ma na? Ah. Grand sœur. O ta ci dɔ tun bɛ yan. Ci dɔ tun bɛ yen ne na ne tun b'a fɛ ka wari de d'a ma. A banna ka na ne y'a wari. Ah. Wari. Bon Flo a filɛ Flo a filɛ c'est à dire e tulo de ka gɛlɛn a bɛɛ ni Ala cɛ. Depuis karamɔgɔ ye ci fɔ an ye ne y'a f'i ye n ka na. Ah ne y'a f'i ye n ka na. E k'i filɛ ko turu ta ka da ne kun. Ko turu ta ka da e kun cogo di? Mais ne kun tɛ est ce que a kun bɛ se ka bi? Ne de m'a fɔ a ka na ko grand sœur la bi yan. O to yen sa depuis o don karamɔgɔ y'a fɔ an ye don min na n'an nana o don a kun tɛ se nin bɛɛ ma. I kana ɲagami sa i bɛ solution de. Fɛn filɛ nin ka taa ka mɔgɔ to yen. An bɛ nin sɔrɔ grand sœur bolo cogo min na. Grand sœur komi sisan kow kɛra tan an mais an nana o an filɛ nin ye an filɛ. Sunkalo in na. Ah Wari tɛ ne bolo. A e m'a fɔ k'e kun bɛna a da anw ma. Ah non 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 ni ninnu kɔni nisɔndiyalen dɔrɔn walahi o y'a ɲaami dɔ da la. Ah deli e ka ne fo o ta ye e mago bɛ ne la. Ah ne fa ka ɲi ne ba ka ɲi ne bɔra village la ne ma ɲinɛ n nakun kɔ. Deli o ye mako de ye ne la dɛ. N'o tɛ bi ma ne bila da la bilahi don kelen da kelen ma na i jɔ ko ne fa ka ɲi ne ba ka ɲi. Nka i mago bɛ ne la bi i bɛna nin fɔ. Nka bamananw bɛ kuma dɔ fɔ i ɲinɛn'o de kɔ. Ko subaga bɛ ɲinɛ nka a ye min den ta bilahi o tɛ ɲinɛ. Dire nana kana ne ka 3000 minɛ ko e bɛ t'o di somakɛ dɔ ma ko ne bɛ yan kɛ bitigi ye. Ko ne bɛ yan kɛ bitigi ye hali sini o don ni bi cɛ a bɛ san a bɛ ɲini ka taa san kelen na. Foyi ma fɔ o la. Taa ma mɛnɛ sisi ma bɔ. Aa ko ne fa ka ɲi ne ba kɛ bilahi ne ka yɔrɔ binni ne ka yan binni n'i ye dili nin bɔ a la a tɔ b'a dɛ. A tɔ b'a dɛ. Ko don bɛɛ ye zon ta ye don kelen fɛntigi ta ye. Komi a y'a kɛ yɛrɛ sago kɛ a kɔra jamana ti ne da la. Ayi o tɛ o i b'a dɔn an kun bɛ an mɛnna ka sɔrɔ an ma yɔrɔ fɛnɛ ye sinon an taara yɔrɔ dɔ in na ko e bɔra yen ya an mɛnna yɔrɔ ɲini de la. A kun taama de o tɛmɛna ka ban hali ma baara sɔrɔ ka ban. Ayi o ni wari ko tɛ ɲɔgɔn sira la o. E ko jumɛn? An ma baara sɔrɔ ka ban. Ah mais baara ko ni wari ko fɛnɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. En tant que i y'a décidé k'i bɛ wari d'a ma an nana ka ban. Sinon an ka baara ko i t'o ɲɛfɔ a ye. Ah bon. C'est-à-dire. Actuellement kɔni an ka baara tiɲɛna. Grand sœur malien. Ee an tɛ baara la sisan an bɛ chômage la. Grand sœur. Mun y'o tiɲɛ? Malien de man ɲi. C'est-à-dire i bɛ na i b'i ka création kɛ i b'a fɔ k'i bɛ fɛn dɔ kɛ i bɛ don a la dɔrɔn bɛɛ bɛ don a la k'a tiɲɛ i bolo. U tɛ idée bɔ ni idée bɔ dɔrɔn u b'u nɔrɔ o la ten k'a bɛɛ tiɲɛ i bolo. C'est ça. An ma zesi k'i ya an bɛ ka zesi kɛ bɛɛ ye mais c'est à dire malien ma n'i ye ko de la i bɛ baara dɔ la dɔrɔn c'est à dire i bɛ ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ dɔrɔn u b'i ɲɛngoya minɛ parce que olu ye fɛnɛ ye u tɛ foyi kɛ grâce u tɛ foyi foyi kɛ dɛ. A ka ɲi o sɔn ka nɔgɔn sini ne taara kɛ ne b'a ɲɛfɔ an ka patron ɲɛna olu bɛ mɔgɔ ta la a bɛ ta. A bɛ ta. Ayi sisan an kun tɛ o ko in to yen dɔɔni parce que solika wuli an ka baara ye solika wuli de solika wuli est ce que o ka wuli 7 heures ya o ma bɔn an ma quoi an kana na don mɔgɔw gasi la. Voilà y'a ye an directeur bɛ se ka bila ɲɔgɔn na. A to yen an b'a ɲɛɲini an ye cɛw de ye an bɛ se k'an banba. Parce que an b'an banba. Solika wuli ninnu et puis. Ne ye min fɔ ne tɛ tɛmɛ o kan koyi sini an k'a labɛn. Ayi 5 heures k'a sɔrɔ yan nɔ. E m'a faamu koyi ko n t'a ɲɛfɔ directeur. Grand sœur i ma dɔgɔya ma tɛ koyi an k'o de solika wuli filɛ nin ye n'an tɛna se k'a kɛ quoi n'an ma se k'a kɛ ne e y'a sisan ne e taara n'a ye n'an ma se ka wuli solika wuli don min na ka taa a bɛna kɛ bonya degunnen ye. Ale de tɔgɔ bɛ tiɲɛ e de tɔgɔ bɛ na tiɲɛ an tɛ fɛ e tɔgɔ ka tiɲɛ. An tɛ fɛ e tɔgɔ ka tiɲɛ donc an b'a to yen. Ni heure dɔw sera an ka taa an ka cinin dɔw la o ka d'an ye parce que anw bɛ affaire kɛ. Voilà voilà ka bɔ 6 heures ou bien 7 heures. Ka don so 20 heures. Voilà 20 heures. Fɛn baara ma d'o ye. Ayi baara ka d'an ye. Baara ma d'o ye. Baara ka d'an ye mais solika wuli baara ninnu fana filɛ nin ye a ma nɔgɔn de. Cɛ baara kɔngɔ ka di dɛ. Voilà an k'o yɛrɛ bɛɛ to yen grand sœur i b'a dɔn han. I balimakɛw an ma suntigɛ sɔrɔ bi dɛ. An ma suntigɛ sɔrɔ bi. I y'a ye an ma suntigɛ de sɔrɔ. Misiri misiri suntigɛ wagati misiriw de bɛ k'an sutura sisan. Misiri de bɛ k'an sutura. An ma se ka suntigɛ sɔrɔ. E k'i da aw b'a tɛgɛ ka taa ta. Mun b'aw tɛgɛ la? Foyi. Mun b'a sen na? Foyi. Mun b'a ɲɛ na? Foyi. Kamalenkɔrɔ dafalenw ka n'u jɔ k'olu ma suntigɛ sɔrɔ ka taa ɲɔnɔ ta nin dɔrɔn misiri la ko aw ma suntigɛ sɔrɔ. Est ce que aw ye mɔgɔ malo ta ye? An ka sunkalo baara ka dɔgɔ de. O bɛ kɛ o. Sunkalo wagati baara ka dɔgɔ de. I y'a ye a I m'a ye bon an ka fɛn ninnu sunkalo wagati baara ka dɔgɔ et puis an ka affaire bɛ kɛ ni courant ye courant tigɛ ka ca. I y'a ye i y'a ye. I m'a ye yɔrɔ ya. Ne yɛrɛ kunkolo bɛ ka n dimi bi a kana na n tɔɔrɔ ni kuma caman ye. Sisan e ma fɛn dɔ fɛnɛ faamu i b'a dɔn Ala ye bɛɛ n'a kunnadonni de da quoi. I y'a ye an fɛnɛ filɛ ni Ala ye nin di i bɛ taa sɔrɔ Ala ye nin de da an bɔgɔ la. Sinon an bɛ k'an banba o. An bɛ k'an banba. Sinon bɛɛ t'ale ɲɔgɔn grand sœur sɔrɔ. Bɛɛ t'ale ɲɔgɔn grand sœur sɔrɔ. Grand sœur bien. La grand sœur. Grand sœur. Aw sen ka kɛnɛ aw bolo ka kɛnɛ kamalenkɔrɔ dafalenw aw k'a jɔ ka aw ma sudikɛ sɔrɔ a tɛ maloya k'o fɔ dɛ. Est ce que aw y'a bolo da kunna mana k'a lajɛ? An bolo da an b'a dɔn an bolo b'an kun. Bɛɛ de bɛ kuma in fɔ. I y'a ye Malayi i b'a dɔn grand sœur dɛ walayi i ka kuma dɔn tɛ dɛ bɛɛ de bɛ ka nin fɔ nka grand sœur ni Ala ma kiti ko min na. O tɛ kɛ. Tu vois o tɛ kɛ. O tɛ kɛ quoi. Ko ye sababu de ye. Sababu. N'a ka ɲi sa. Suntigɛ ko don ni suntigɛ wagati sera a bɛna sun tigɛ. Fallait commencer par là. Voilà. C'est la grande sœur. La grande sœur. An bɛ sira ɲini an bɛ sira ɲini. I b'a dɔn han grande sœur anw filɛ nin ye han bɛɛ de b'a fɔ ko an ye kulonkɛ maaw de ye. I y'a ye. An ye kulonkɛ maaw dɔrɔn de. Il faut supporter. I kan k'an nɔgɔ kun de walayi an nɔgɔ kun dɔrɔn. Ee an bɛ sira ye. An bɛ sira ye. An bɛ taa an bɛ taa. Nin y'u ka telefɔni ɲɛkili 3 in ye. Nin tɛ ta dɛ, nin ye tabali ye. Salama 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 salama. Ee grand sœur an bɛ na. An bɛ na. Ee.